Ankara design. Iye ni fana ke. Kamara kolo nega kolo. Che fu ta hanno. Senti, fu ta. Che muto ulita mi ya dugono famaro be hanno. Jo petino be ameni friends. Che. Che. Clear kini me. Ayi jonga achetti danga, ijo me doga achetti la. Senye doga achetti la wallahi. Abla kuze. Abla kaji. Sabara kolo nega kolo. Ati jo frame. Ka frame le. How should me? Idil da wala jona. Ai sa ngati kas. Yeah. Ko kasi de bitigano. Ache blonjo ben. Ayi, jume. Ache aben ala nya fie to hala abeti niru ya men nata. Oto sa. Na ni chebel. Nya fie ngache kasi nu. Du ben sache. Iko ga be roji. Azibara. Ache kasi décharger. Chamo ko to jon nege ni na sa. Voilà, il est dit Besa maragulengo. Mas era baú ali. Porque nenhum. Sama doko para. Flea, non ngache war bate flea no. Ngache bokona le ngache fen me sore. Me tele bokona, tele go ba no. Ngache no tele go ba. Yo. Não vê mulher não caiu lá ya. Niko anya mune la ya yora. Mune nga gaziba no nyanga nfa mbo ka bla. Hawo mune la abisa ka fonya wa. Gaziba ngunjuna gaziba mbo kana sia. Atoro, dis-moi donc. Gazi berai, a mais gazi qui fait la chaîne qui a exploser. Avec fidi là, il faut exploser. En bola on a hors de sécurité pour garder chi. Voilà. Comment avec FBI moria. FBI moria. FBI moria. Baraka FBI. Baraka FBI là wallahi. Oui, gazi. Nina muna yin. Nia. Ai ni ruile. Ai anti-rui mo. Zomba la, rui. Ni zomba. Anti-zomba. Wala. Amore mo. Amna. Metere ko kuma jumela. Ai. Teleta. Tak metere ko kuma fa. Ai. Chenge. Chenge mo anti gulo. O tu apela haro. Ai anti-sene. Chenge dia mater. Okay, aya akra yoro. Aya branora. Aya branora. Branora.
bɛ to ka na so kɔnɔ a b'a fɔ mɔgɔ y'a mɛn. Ah, komi an ye dama gardien ye. O da ye n cɛ ni baraji. Ya. Aha, cɛ kɛra kunaja ye. Ni u y'a sɔrɔ dɔrɔn ele bɛna sɔn. Ni bori, e ta kuma cogo la. Cɛ, moto ta n'a bila an ka minɛn tɔw ta fɔ. Moto ta n ka taa. Nka moto ta n ka taa sa cɛ. Ayi. Moto kun jɔlen don yan nɔ. Moto ta n ka taa bɛ nin. Cɛ moto kun jɔlen don yan. Cɛ n'a bɔra ka sɔrɔ an ka cɛ a tɛ nɔgɔya dɛ. Yan yɔrɔ ninnu na ye sa ni ye moto ye. E bɔnni kɛlɛ Cɛ mun ka cɛ moto ɲini sa. ayi bɔnni kɛlɛ bilahi ni ma moto bɔ ni min faga. E na moto ta cɛ ka cɛ. Ne faga moto. E ni faga moto. Bɔnni kɛlɛ moto bɛ. Cɛ ne ma moto jɔ n'o ye na. Ne ma moto jɔ n'o ye na. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni